Assalamu alaikum Mali cɛ Mali muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba Seku Keita ka émission n'u k'a ma ko Fasodon Fasodon de ka kan ka bɔ Muso TV ka samedi 14h a ɲinilen don diɲɛ cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fɛ samedi 14h aw ka télé lajɛ dimanche fana ni min ma samedi sɔrɔ dimanche a rediffusion kɛ dimanche 20h donc aw kana sɔn u y'a yɔrɔ duman de cɛ ka fara ɲɔgɔn kan Fasodon pour que ka jamanadenw lajalajɛ k'an kunnafoni ka kow jira an na an ma minnu ɲɔgɔn ye aw ka foli b'a la a kana sɔn a ka fɔ kɔ dɛ alu sero don ke balilu don te kela suyala ainyalo kama feleba don te kela suyala don kela luwilila faso don kela luwilila Seku Simbo ini kajama aini sene ok mes amours mes fans c'est l'artiste Nampé Sadio ka fɔ n ka fanu bɛɛ lajɛlen ka fɔ Fasodon kanubaga bɛɛ lajɛlen Fasodon émission a best a kodumani minnu kɛra ko in kɔnɔna la depuis a daminɛ fo ka na se a laban na Simbo y'o de fara ɲɔgɔn kan o de bɛna bɔ Muso TV la samedi don donc bɛɛ k'i sɔgɔlen to Muso TV la a tɛ kɛ basi ye min na a bɛ dɔgɔya dɛ